Abi kuma awekado gafauka ni alaka jey min ye transition awekado ka kalataw bo adogokoro yelma anafa bina si jonima kuma kembo ka ambo wala o bolingoy min ye awekado ministry minum be ni awekado ka nga kese touche fini ko gwen ku lata awekado fasiri kuma mbo ka ambo fana wala o isaka uyim amballa ka yini wati laba ngonna kuma kembo faraka ambo fana nyefo ndo ka boy yakulu do be ko collective appel du 20 février 2023 ku ye plenty do salifu jara ani awekado mado kondrula sabu ye aunga suba de mimbe atete ya joka dama fisa biri lay mari kana li lay kana law yo kese tu c'est fini mana ku welele do boji nega mali kwa la benedo anga maminu be nu la benedo nu bi fe ka bo Tunisie kana sabu Tunisie jamana nyama akembe ba fo kwa ngulu yam fambi ka kese tu c'est fini ikado ka fo minya awekado maminu bi fe kana anga ambassadeur ko la ben so batile do o ka tu to o sebe do vérificateur général ayi wulika jom minga commune rurale de Chemala bani monoche ikado ka fo million tan anaku ngamve o yurgu no nyagami jugo o de yira awekado meri kono o fana ambe no nyefo Mali ani Burkina Faso ikado ka fo tege di nyoma o dabole do ngami nyesede o kembe ka pembe mita ka nyeshi awma ndo o fana wala le do ambe no nyefo ani songo ya bambela jirina o ka boy jamana awekado uya achika da ka quartier bonywana ka region bonywana ka cercle bonywana ka arrondissement bonywana amina kanu fana wala limana ko famali soro o fana na ndo bolen goy nin teki barad moy sabu minye mata ani sababu nyongo uluko ni danyara awekado kani bonzo bingani wali atikila mo de bino luka amino fana wala limana ko famali soro la haji min binali ndo hiji ako kembe affaire kuy fana bina wala ni ko dal fe kono limana ko family soro la ko ma soni be ni ala sona ma amina nke gafuka ma ko klo kere ko sigi ni ala ka jey sombo sama bi soro bitala sigatala ni ma ya fofu to na fuli amala si an kanu ba ma adama fane ni wati na abika na meka bo wala fo bugu sugu kono ama fa na ko afani adama koni fuli amala si tanti vp ma tanti ajratu trawli ni wati abiyan nga fuli bayi ko sobe ko atrawli ala ban kulubli kono adama sangare ambe num bela jelefu mama de sogole mana bololo strafe ni ma fuli bila si bela jelema una fone ne ka chance ko madai na fo ka fo ko asebe ko so kojugu ne ka tursira 76 33 43 03 ni ma tita gawsu fanfe gawsu keta gaso de fer dugu jera mena angoro tole do enyere fo mambe kuma ma laji ka finya bwazi ngoro anganke bafali ka bajene biande ku yale to ko fwa bajene to ko fura akumbulla bulla abana bajene bulla mena aboliti dange bajene bismillah abe sama kana di ajaranye jakuya gawsu keta finya bwazi ngoro gawsu keta gaso de fer ajaranye anga fuli biye ibenga fuli fo Dirisa kuma société madala kuma frère et fils nakamba badri e kun fo mana makosobe e benga fuli ani tonni ba la sama ko ne ko kwa kuma minyi awekado suri dagele suri kulubali e ba doni suri dagele abe bomi suri te bangun ngaiwa angon dedu ay denu wulbal do mi ko wala bana ay mi ko no abana ibenga fuli fo suri dagele farada sugula kwa kembe fomai ibenga fuli fo ay kosobe mana soni be bagar trori beti minya awekado ambe wili dake kanyeshi limana ma dunga ja sebalite nura fm dingura ni abeka wuli ki jo abeki negese sabu minye sanzaba te kli sabaye te do ko sabaye te kalo sabaye o kuma sanzaba o koni o sira ka berebe anyere makasura make ko girimbaye ida min nambala no e jara koroji halibi kunjubani ana lamini be halibi ka jirula ka fo ambe de kilinyi anga je ka du dakelen fe ka bo dakelen fe on be ka koyin labe dondo ni ala sorama anaka ko were mana minyi ka fuli ani tonni ka shele halibi ka la se ande me ba bela jilima anga wele sira mima anga wele mase mima ni yaw be ka koyi sansaba o sira akera sigata la wuli baldu solo e ka kibariya mana folo de e pourtant dun dala bambe klana koy kana kilambi deli do wala mbaka sakana siga la bambe kuma de solo ngira ka cheti o nale biya sama ka chejo gaba he mawar gaba ndo ifleka bilbile de to fo ni koy metre sen wasu ayila maga mawar gaba international ale de bis inyina ne son halati bi fe wallahi foni yere ya ayesa ka nimero donza abana mawar gaba ko ni ka gaba
ka sin ka hakili ngo nyo de fiara jo barakela da yi ka mikro e koyi apana eni bora mikro ina ka kalo kelen kalo flake ina biki ko ma hake mi hakili bi tila o manja de wallahi o kuma bino hakili bi tila olu de ka mawyi manyana Mamadou Gaba Gaba international jalo koroji ka ka bilibili sikatala na ka dimba fo Bamako yelma Mali yelma farafina bilibili wallahi dangoro bay ka nyebe do nyuana doniya away ka do nyini sirafe kala min na yo branchi tama branchi ko do ni ko do na kari Mamadou Gaba e benga fuli foye benga fuli foye ndo ambita l'indépendant mba leta l'indépendant away ka do ale kuma mbe minyi away ka do teria sira tama min be no kun dabora sogel ko kala mayga fe kay nyeshi away ka do Ouagadougou no ye Burkina Faso ye ndo a teria sira atama akunjera Mali ani Burkina ni songo ele mbadi do sabu minye sede o kembe ka jugu ya ani bambanchwalia ani ka do pempeni jugu minta ni ka nyeshi away ka do aunga jamana uma kelembe ka andoro kosobe o kuma halibi kanga ndega odi nywa ma hakili jega boke hakili jega bo min bisi ka to ka do dona na tawla an bisi ka finya boda soro sabu ni sede o na ye an nyomene akaka ko no ko an ti finya boda soro an fana fere o ka bun kosobe akoteria sirafe sogel ko kala mayga no ye away ka do aunga premier ministre ayi kunda Ouagadougou ka away ka do yalsa ka sekata away ka do bo Ouagadougou ka uye akunjera kunu kalo klimuga ani woro a cera ni minye o de communiquer no ye lasiliye min bora away ka do jamana fla beda jili u ya jira ka fo sedi o kembe ka pempe min ta ka nyeshi awma amabe amashiri wa anjele do akan ka fo amina hakili jiga boke donna na tawla anga jamana fla amse kan tiga odi nyu amachugo mi ka seka away ka do halibi finya boda soro chugo mi ko ni ya jetemine shogal ko kala maiga musa sayon de kuma na sebe ngono sebe min nango ama ko lendi panda akwa sira shogal sira Ouagadougou kalo klimuga ani saba no ye février kaloy premier ministre shogal ko kala maiga ani away ka do ministre chama ulude kumbi nyuamve sira tigela ani ministre chama ye nyuanye aka agenda ingonna na away ka do baranyo ya sira fe u ye fen chama fo uni nyuanje away temene ngo kabuyi minyi away ka do takumuga ani shegina mingumbi no ye facebook o kene shogal ko kala maiga ayera o kene faraka ako temene ngo kabuyi minyi away ka do kono warka ka ashimi no yu ka transition nyama bay alije away Burkina ka usake awu ka ashimi no yu ka transition nyama bay e ka do ka fo o ye awa shogal aya bismillah aklina chama o temena uni nyuanje ako shogal kan invite min fleni ugo kunje ni minye ode away ka do sebenye nangwa mako communiquer o min bora kari do temene angoro no ye kunui ako nunum bela jile angoni kembe ka wuli ka joke awumbe ka shogal tama minge nyuanje ka la jahali bi away ka do ako bisika beni sababa ye chugumi aklina wero bisika bwa ko no chugumi mako ani Ouagadougou ni nyuanje yalsa minye tike di nyomo o bisika dabo ako jamana nyama delegation fla min fleni u sebende min bo u ya jira ka fo sedia wo kembe ka nyangini min ta ka nyeshi awma Mali Burkina sedia wo ka soro away ka do awumbe ka fere ani dabali beke ka jira sedia wo la ka fo minye finya boda awumbo de nofe angani yaw kay baraka jamana yere ni ya anonina ma ngani jugu di anoni ni ya me atuena minye away ka do uluminu mbe ulude ya tije ma awumbe ka fere ke akasika kumobo chugumi una tabe sedia wo ba kan ngani jugu ala ubeka away ka do pembenta ni ka nyeshi jamana kono diuma musa sayon gamara ako minye away ka do jakulu min fleno ye sedia we ko so dani na we nyuanye minga halibi ubeku ka pembenta ni ka nyeshi away ka do awunga jamana ima ako ni sanction minun fleni nunu ye feminu na kera hakili jaga bo bilibili awunga jamana flani nyuanje jamana fla be na kan fana ka fo halibi akili jaga bo in ka sinjingui akana ke kuma damai akake waliyawi waliya minun ba jira ka fo minye Ouagadougou ani Mali abe ye kelinye do dakelen fe ne ka bo dakelen fe ka wele dake ka nyeshi away ka do awunga jamana ma bela jilima wuli ka jo ani keshiru ka ke min bise ka to terrorisme min na nyonye mbe awun fe jamana ngono no ye bamanci waliya tigila mawyi o ko o bise ka kele chuko min ka ban jamana ngono sabu ako kera away ka do gelia baye gela min na keme ngoni min na turumbe away ka do awun sena abi wati jambo o kuma shogel ko kala maiga atara Burkina ani ka do Burkina transition nyama ba ani Burkina ministre chama u ye nyonye do wore tede hakli jiga bo ka ke min bise ka to Mali ni Burkina fanga o bise ka ke kili fatiri fle Musa Sayon Gamara l'indépendant ka fasiri do o ka bido boli ibunya bala ndoko nyama ne pana ne ale bla ne be nugume ka mbolo mba karga dontilela sebam ni be bona yo kama ko interdit Bamako sebani ke ba to ko di Dawda Doumbia ayira ka fo ko munye
gestion de la transition no ko foro ate transition re maratugo ato ko fowa ame domna ko bi nyama ko kalata aka ke ni wati na nyama ko anafa ko abise joma ni ngali to mi asira munye sabani ke ba no be dawra dumya ko fo nyama ayaira ka fo ko mao manyama ni mi ina rodo ko sigata la itawro ko obi ikamana ko oga ako ame domina ina fo ko bi nyama adugulente mashila ka fo ko munye parti politiku olunne jamana kono dongo ntakelembe bon singa bon ngba adugulente mashila ka fo ame domina ko bi muyo parti politiku munu mo ubanga jamana kono nyama ibina ka fo achama mbebi olukeleme ka wulika jone tesere ko bla singa transition ko ni akumbe seka chetuko muna 2024 sabaningala ko akoko ngoni me bolom ga ina fo ko bi no be talike kalatala adugulente mashila mamunu no lubiga fanga mara binno be surasula ko fo nyama uyo sana yela munga uga watini kunguruni konala o dugulente mashila nyama ore keleme fenye bi femunne abenente parti politique chama ma merane dabal lebiga sigi singa kolonele nunu meseka fanga ka ablatuko muna nyama ko o ferere be singa sabaningala ko ako munye parti politique nunu chama bebi nyama ni uka chef d'état major jote mena ka laje a chama ko nimbi ka salongo no ku buga nyinga litominka asigi munye surasi nunu meseka fanga era koninka ablatuko ji fanga be seka sigi tuko ji en parti politique ma nyama kibe na ka boku yera boloku ye fere kele munu ko soro la o fere no be kalata o ko fo san 2024 o kono nyama ko parti politique ka don ka fo ko am ka ta bolom gambi san 2024 ne kalata na akera nyama ko ari parti politique 0.5% ku taso ngai o ko dia bismillah tasoro bismillah sabaningala ko akoko sabaga munye malido nye family ke nyama malido ye yelike wa malido ye ko chama ko famu parti politique munu banga jamana kono nyama ko malido nye family chama ko ke wa mamunu flaka fanga ka marame domna kompi no be sorosla ka nunu fana ko fo nyama yo wati nguru nu nga fanga la ye sana yela munu ko di mali rama nyama ko ye fenye femunne kono dimte nyama ko nyedimi ko odo sigatala sabaningala ko ako angoni metabulum na ko bi nyama na fora ko ngata kalatala ni ntuwa ina o sigata la ko munye parti politique yo ko saratu ku bache akoko ko sabga ko odalu ko okacha ko sobe sebaningala ko no de be dawda dumya ko fo ayira ka fo ko munye parti politique nyama kibi na ka fo ko yo wulika jo chama ne ke wa diskuru chama ku yo kala ona ta be ko fasidon ko ku umabo uputabolo ko oka nyama ko parti maldum amidom na ko mbi ko chama ko ko otikalendo munye parti politique chama na do era ko mbe buye politique ko kuma era ko atisika fo do ko du ko na la midom na ko bi ango jamana okono sigatala sabaningala ko akono temana ka boy nyama parti politique ka don ka foko wuya wati temano na ni akli bala deme na kumeta ka di parti politique ma nyama o deme tigera ka bi doni mungama rasul na fanga ko ni ka asoro o deme ko o tigera munye parti politique la nyama na manya ka foko kalata ko abike kalata na keni ngori jumene anyi ngali fana ko atomi siglembe munye parti politique ye o bena na folo ka boro jumen ka campagne ka agoshi sabga adugolentu fana la no ya soro ka foko parti politique chama mbanga jamana kono nyama ibe na ka foko olu demale ndo munye nazara jamana o refe andu ni nazara jamana chama mebi anga shwa ko ati ka kilingono nyama ko ni daluye dalu mbaira ka foko nanzara kalatala sigatala ko munye parti politique ube saratu ko che baningala ko ako alino fana borai nyama ibe na ka foko dalu fana ko akacha ko soba ko dalu kacha amidomna ko bifuka foko akacha baningala ko amon metabolo na ko bi nyama parti politique ko ni mega fera mun dabale mun ko tige ka fanga ta kalatala abla bolo mun nantara kalatala sigatala ko don ka foko mi saratu ko cheba folo parti politique do de amidomna ko bi ko sabga mamun no lu ka transition ka mara anyama ko to ko jugu saka fa fasudu nye fasudu te jugu mando la folo ko fo ni wati ko ni no oye tian ko bange ko to ka foko wati no tian bange nyama parti politique ko mali don ko nu ga swandili ko o ke ala ngambla bolo ngambi ko parti politique ni ko ye yela mali nganga jamana kono ko kane limona ko ta koy ko kane limona ko ta ko oro ko kusoma ko sobe ona ta ko nan tara kala tala ta nyama ku gusigina ka foko sara jugu ku ba ko sabga machi te dendo ko yere ma sigatala na blani anya sama ka bo interde bamako ale kono sabani ka ba to ko de dawda dumya maduma ga nyama ibunya obala bogar to beti minya awai kado mali gouvernement minya ashmi awai kado fanga bolu de bulobi ye min tige parti politique ko na fulula ka foku ya tige kwa ati duma no edi mimbe duma o ka nyama o ka di an journaliste uma eda la presse o ka do fraka non de jamana ngono wati do temena yere la igbi yere nyininga
abi akembe iba fo ko doka lomi doka naga kanfo akemboy minum binyinu ku yere fa ba faka kere sababu ye ka parti politique yoro am flene male na kadi yoro min drambi di ka keso we ka parti politique yere daile a parti politique min be jamana ngona ka chakke ma flani koyi kama flawa do ne baje kema sabala bo no be farala nyonga iba sura do ni kala ni ko ko ta kala ta do halu furu muso te votu yi halu duka duko no mate votu yi hali 1% utaso halu deun mais nous wari clampement de série B partout de mai. Ah bon? Adema PJ, 500 et quelques millions. RPM, 400 et quelques millions. IRD, 300 et quelques millions. C'est une façon yirwaton. Ah, negonga grabara kui. Katinga wari wenchete ko klante. Ah, on bi minge na la cheni parti politique ntake. Putre. Est-ce que uko wari midi parti politique mo ka de kuna fon asma la de kadama ala de kadama angam free enyama ni ma e fanga ndeme kuna fon lo do de anyu deme de anya doke de fanga ere deme ta un dai kamali ere de deme deme do ni do mu ku bi shele kata shira wara fe min da an bulu mali deme ambo fo de siga fo itala nga nu bande mo ka kan deme nu ta deme ka fara salam fatiha ambam free nan kamai angata angata ndo ambita minya aja mutene ade kuma be sebe ngono sebe min nangwa makolle indicateur du renouveau ndo donga ja sebalite mani nyemani me shima labbolike minya awayka do ka kuma boyda kuma mimbi keso be ka fitna wuli awayka do farafina kono ka fitna wuli nya kono minya awayka do tunisi nyama ba no yu ka president e ko amani ndekewa ayo minge juma do kalo kile mugo ani nani mali ambassade mimbe tunisi afleka wuli ka jokke ka nyinisa mali ende minumbe no be tunisi na ubi feka na mali kono ka bon ninje nga dula ay taw to ko sebeni ala sona ma pangulu bita aw nofe mali kana lilay kana law ni kana ni awye mali ambassadeur ay kaddo ayajira ka fo minya away kaddo ale ko ni dusuma kashile do kosobe wa ni songwale do away kaddo jangote kuma ka mimbe no bora away kaddo ninje inda ka ale ko ni sebe ko jorole do ako kuma na sa jamana yere togola ale ka mba ka wulika jo ani chesiru ke ka nyini million fe minu mbe Tunisie no bi fe ka away kaddo na jamana ngona yalse ka seka bo ninje inka away kaddo akina jugu anaka mirna jugula ka seka na jamana ngona ukatu togo sebe ako ni ala sonama wulika jo ni chesiru be ke mimbe se ka to bunya ani karama kono biseka na jamana ngono chugumi ako ni ndeshijo min vlene mali ambassadeur kelenga ni ndeshijo minta do wala te kuyi minya awayka do kuyi mbe chugumi na afi anaje wode ko ni kera sobuye na ye ni ngoinda sabu minya trata do kalo kile mugo ani kele san 2023 president mimbe na betinizu kuna be no Keisha Saidi ale wulika jo mi ayikuma kan do bwa da kuma kan minya motoro kosobe ako awu minumbe na nyi frafiwi ambi fe ka wulika dugu ko bwa tabuluka ka bwa a dabuluka dugu nyere be chugo mi awe ka do faraja minumbe awu bi fe ka na beke farafinde mo nyere be awe ka do ode kofo ako kuma na sa ambi fe ka tinizu bo aka arabu jamana ambi fe ka ke africain nyere de ko ka bo aka arabu jamana kula anaka islam jamana kula ako kuma na o ye fenye fami no ti je ale ti je no ebi ale ti je no eshini ambi fe ka min vode akuno chena ode farafinde chara Tunisie ale bolo don ambi ni ko luka farajeya de kiesa ale te farafie bi akuno chena ale te fara nyama malade afla irema bon afra bien o kabano bien uka wole kana na isa tan daga kala kana na kabano la akuno chena amena wole chena no da ndogo aye ni nguma min vode wode anga motoro wa be don mi ko bi minya away kado union africaine olu fana ya akani nguma kan ya se bokoro la gushi ka jira la ka fo minya away kado farafina ambe de dugu kelenye minya away kado union africaine asigira away kado seria minunga wode ka fo away kado la gushi mashi kano taka se shima ikashia sirafe yali ka hadama dia yere sirafe siya ko kele ani manga misenu o ka dabla jamana ngono ako kuma na sa ninche infleka kuma ka minvo che mimbe no e Musa Faki Muhammadi ale ko ni ajira ka fo akani kuma kan nu ama benbi ama benshini kuma kan nu to kuma kan gelunye kuma kan nu ye lagoshi kuma ude kuma kan nu jamana wuli kuma ude kuma kan nu duguchi kuma ude ako kuma na sa president ubi wele dake ma feve de be mimbe union africaine iki aklitu yere la ni kuma na suya awekado akana se ka boida president ya ajira ka fo ulu e mission min sigi uyere ubu sinji o kan bi ubu sinji o kan shini wa minya awekado Tunisie na bora abora ninche ndeda udambala ka fo Tunisie be fana te koyi ngani ala sonama abi glan chugo mi ani abi nya chugo mi kana hakli jira nywana ofana bi nyina bo nga yano che aw nga jamana minumbi anga jamana ambassadeur mimbe mali ya minumbi fe kana aina aina de yanga dibi koyi aina
aka ka dugu to ayi don do ni aw be muruta no fe ni ala ka jeyi jamtene min ya away cadre indicateur de renouveau ni ya ka fasiriye ko ka bido boli ibunya bala malma ga nyama bunya ajarane ko sobe malatira akulo chena ni nga bana abi malatila aduna malatila amena aduna malatila o ya banto di ay dugo kay o phase terminal di ni ko ni ya meki ka bana duna malatila ndoko o phase terminal o ye ko bando di amel labe oneke awo labe onde bike ka o cafe nyini ko black refe ka black refe ka metri jullu mi ya foyo kan metri da do matri da no ape nuwe kan abedo akwa kai ango yini ya black akai angata ango akai di nyama le focus ne be mbolo do mebone aye focus da sabani ke ba to de sidi yaya jalo nyama flake akumara nyama abena tanama nya ka fa kurungono mo bela dile akina ibatiga ko nyuma ye so mono kele mwe ko luka ke farati ministry do be gouvernement ngono bi nyama ko lune tali ko ko ka surun ko sobe awo ka wala sebe ha ubata soko ku gwen makai makai munya siri ya jalo akodi nyama ayira ka foko munye ere manima ministerial do ko fura abe ministry yeleman ko fo mali den chaman ko ni kelemme ki klo ka kreme da so ko munye ere manima ministerial mali den chaman ga layni ne do ame do mina kombi bari ngala ko akoko be tabolo ne na foko bi docteur Sogal ko kala maika akani gouvernement nyama ma do ba ko no be ministry do ko fo ministry ira munu ne docteur Sogal ko kala maika u ka surun ko sobe nyama ko na manya ka ko yele mali obeke ko ministry nunu ya famanga ko uluma wa munye sidi ya jalo ayira ka ko munye wakati bela jile mali don ko ni mbi ka kule kan ka shiba korobo ayira ka ko munye gouvernement yele ma ko obara ko o ka buluda sebani ngala ko ako ka bi do ni ngama docteur Sogal ko kala maiga nyama na premier ministry ayota ibene ka ko munye M5 RP jere de kulu nyama kibene ka ko olu ministry do ko ni ko olu ba kere fami do na ko bi akobolo do ngoni ko abe shi ministry folo do ma o de yi ko ke no be Ibrahim Ikasa maiga ko fo ale de ministry mu be fondation de l'état kuna e jode kada ko nyami de ngorote de anti nyando kada ko nyami de mo do kana fuko ale maiga en fana maiga inde afuka do do Ikasa maiga anti nyando de abaka ministry ya lambenga radio barala abana sigatala makai muye Ikasa maiga anga ministry de du afoka anga ministry kada fuko ngoroke de ngoroke minu e bolu do e kana na balise kunguma e fana suru ga ya foma na bali koni se kuma ya foma e kuragete abana kosobe anga ministry do abana anga ministry makai nyama ministry mun be no be Ibrahim Ikasa maiga ko fo nyama ko mado ani Sogal ko kala maiga ko surun ko sobe wa mado mamuna ye wuli ka to chamange M5 RP okono ngala ko akomunye Ikasa maiga ale blale me baram na no be fondation ko fo nyama ko wati dola Ikasa maiga asikata la abina fo ale kele ne be ministry bela jelenga bara ko ke ministry mun no ojoro kan fa munye Ibrahim Ikasa maiga nyama abo to kala ko kuma ko fo ga kele me kadi dogo fa njuma ko fe no be malikura no obo okofo ko wati sera munye ni ministre ko folen ko aki donje nga yele ma ko sobe ale be joro muna no be chakeda belebele ko fo fondation ne ma siki kana bila mashi ma don ka fo ko yele ma ba okera fondation o sira fe mali do nga yele mali ye fem na yini fem yi ne ma ko da ko ban Ibrahim Ikasa maiga ne ma ko akobe ni na ka jigi waro yi bani ngala ko akoko fa na mana boy ne ma ni ministre mun fa na nani do kersu ko kala maiga o ka surun ko sobe o sobe ke ale ye wuli ka do chairman ko ke akuni akli bala em sangare pe wati muna ajadi o be wuli nche ko fole ne ko manseli mun nye boulevard de l'indépendance kono nyema ale ministre mun nanga ma ko mi ministre délégué auprès du ministère de la santé et du développement social chargé de l'action humanitaire de la solidarité des réfugiés et des déplacés Omar Bamouloua Umaru Jara imam koni makai safari kala ko akomunya imam Umar Jarai nyama siga ko ntala mado mamu na ka wuli ka jo fanga ko bon ko sobe ni be ato de ka che bilama be ka wuli o ka ju sabake
u b'a k'ale bi ka manzi b'a k'ale bɛ kɛrɛfɛ fana fɔ man di ko ka wara fa ɲɔgɔn fɛ ne ma fɛn sɔrɔ o la ko ka ca ko k'a kunkolo ta k'a baga kuma kɛ an ka taa ɲɛmaa i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye Imam Umar Jara ɲɛmaa ko ale kɔni ye ministre ye tiɲɛ don a ka wulikajɔ ka taa mun ye terrain o sanfɛ nka a ka wulikajɔ ninnu ɲɛmaa ko nafa foyi o ti ye a la ko sabu kɛ mun ye maliden minnu bɛ n'olu ye déplacés ye minnu y'u sigiyɔrɔ bila ka ɲɛsin mun ye gɛlɛya yɛrɛ ma n'o bɛ gɛlɛya o kɔfɛ ɲɛmaa ko ni gɛlɛya b'u kan bi ko gɛlɛya belebele ko o b'u kan Imam Umar Jara ɲɛmaa ale de ye ministre n'a kan ka dɛmɛ ta n'u k'u sɛgɛrɛ a ko wagati bɛɛ nin cɛ kofɔlen kɔni b'a ye jabaraninw na nka ɲɛmaa mun ye Imam Umar Jara a bɛ taa terrain ninnu kan ko nafa foyi ko o t'a la ko sabu ko mun ye yɛlɛma foyi ko o ti kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don min na ko bi n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye yɛlɛma kɔni ko o bɛ kɛ gouvernement kunda ministre kofɔlen fila n'o bɛ Ibrahim Ikasa Mayiga kofɔ ani ka taa bila mun ye Imam Umar Jara la ɲɛmaa ninnu ye ministre ye bi an bɛ don min na ko bi M5 disubaw don yafa ko a kan ka k'u ma koyi sabu kɛ dɛsɛ kɔni tɛ fila ye a k'u bɛ senna nafani filɛ nin an y'a sama ka bɔ le focus ale kɔnɔ sɛbɛnnikɛ b'a tɔgɔ de Sidi Yaya Jalo Madu b'a ka ɲɛmaa i bonya o b'a la Mamadu Sinayoko k'a fo ka Abi Sisoko fo ka Seydou Jalo fo ka waliɲuman dɔn Umar Tɛnɛma Bamba k'a fana ka foli kɛ hali bi k'a jir'u la radio ye Nura FM ye 94.4 tɔmi murumuru 5 min ye kunnafoni an bi taa n'a ye l'indépendant n bi sɔnni sigi a kan jaw l'indépendant awɔ i k'a dɔn dɔgɔ nin ye kibaruya ye min n'a man di sabu min ye population ye o dabali banna bingani waleya min bɛ ka ta ka ɲɛsiw ma lawale jango tɛ ka na se min ye awɔ i k'a dɔn faali jugu min n'o dabɔra o ye fɛn ye fɛn min n'a y'u ni kun tɔɔrɔ kosɛbɛ a ko n'i y'a jateminɛ maa 13 olu de kɔni ye maa ye minnu kɔni lakodɔnna fɔlɔ ka ni bɔnsɔn minnu kɔni bɔnɛna u nin na a ko a yɛrɛ la école karamɔgɔw dɔw b'a la wa i k'a dɔn ko dugu kuturu k'u filɛ ka tasuma don a la a ko nin ko in ye fɛn ye fɛn min n'a kɛra an kɔrɔ jeudi tɛmɛnen a kɛra yɔrɔ la yɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ ka ni bɔnsɔn n'a b'o kofɔ yɔrɔ in awɔ i k'a dɔn ani awɔ bankasi ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 10 bɔɲɔgɔn a ko nin bingani wale in na maa 13 bɔɲɔgɔn olu de kɔni bɔnɛna u nin na a ko nin ye fɛn ye fɛn min n'a kɛra sababu ye ka Banjagala population k'u sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ k'u dusuma kasi k'u ninkun kami a ko sabu yɛrɛ kɔni ye min fɔ o de ye k'a fɔ min ye nin ko in min n'a kelen filɛ nin ye ko don n'a ni sababati bɛn fiyewu o kuma u ye taama u y'o boloda taama min n'u y'a boloda awɔ i k'a dɔn taama in ti dɔwɛrɛ ye ka jamana ɲɛmaaw wele hali bi u ka wulikajɔ ani cɛsiri kɛ k'olu ka yɔrɔ in kɛcogo lajɛ yɔrɔ min bɛ yen nin waati laban ninnu kɔnɔna na bingani waleya tigilamaw n'u kɛn bɛ k'u sɔn yen kosɛbɛ ka waleya juguw ta ni k'olu sɛgɛrɛ nɔgɔ nin don in awɔ i k'a dɔn jeudi don kalo tile 23 san 2023 don min n'a tɛ bɔ awɔ i k'a dɔn nin mara yɔrɔ in a maaw kɔnɔ cogo si la sabu nin don in awɔ i k'a dɔn ko kɛra ko min n'a y'u kamana guwan ko in ye mun ye bingani waleya tigilamaw de filɛ nin ye ka wulikajɔ kɛ ka taa bin u kan nisɔndiyalenba u b'u ka balontan na k'a daminɛ 17h ka se 18h la balontan ko awɔ i k'a dɔn terrain u tun bɛ terrain de la u kɛn bɛ ka terrain lamini u bɛ bali ka bɔ min kalama kunkan de bɔra bobow ka min n'o bɔra nɔgɔ dɔ wɛrɛ bɔra fan wɛrɛ fɛ o kumana a kɛra toto boxe seni boxe toto yɔrɔ bɛɛ lajɛlen birisa ɲamina u bɛ bali ka bɔ mun kalama min ye awɔ i k'a dɔn tiiri kɔni bɛ ka bɔ fan bɛɛ fɛ ka hadamaden yɛrɛ lajɛ k'a jɔlen lajɛ ka mugu ci a la nin ko in kɔni kɛra o de koyi l'école dɔ bɛ yen o ɲɛmaaba n'o ye a directeur ye ale kɛra c'est tout c'est fini u ka ɲɛmaa fa dabila ko a y'o bɔ a la dɛ a y'o dabila o man ɲi c'est pas bon o tɛ jadi ye dɛ a bɛ dugu nagasi o bɛ dugu nagasi dɛ o tɛ jadi ye dɛ c'est pas bon directeur d'école u y'o bɔnɛ a nin na nɔgɔ l'école karamɔgɔ caman bɛ yen minnu bɔnɛna u nin na o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye awɔ i ka don filɛ ka don dugu de kɔnɔ sa ka don so ani so u bɛ fali kɛ cogo min u b'a kɛ ten u bɛ jenini kɛ cogo min u b'a kɛ ten butigiw ti to u ye butigiw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ minɛnw salu wari min bɛ yen ani magoɲɛ minɛn minnu bɛ yen u y'a bɛɛ cɛ awɔ i ka dɔn ni k'a bila u kun patirikɛba y'a jira k'a fɔ fo su kɔrɔbalen dɔɔni o de la u kɔni sera ka awɔ i k'a dɔn u yɛrɛ ta ni k'u yɛrɛ ɲini dɔgɔw taara ka dugu in to yen sabu u taatɔ u ye tasuma don fan bɛɛ lajɛlen fɛ duguladen minnu tora olu kɔni ɲɛ de b'u bolo awɔ i k'a dɔn ni ka ji sira jigin sɛlɛ a ko min ye kunnafoni sira ye bila min filɛ nin n'o ye maa 13 min n'o fɔra dɔgɔ nin kɔni ye fɛn de ye dɔrɔn min kɔni dira yalisa ka se ka awɔ i k'a dɔn maaw kunnafoni n'o tɛ hali bi maa dɔw bɛ yen minnu ma ye dugu la fɔlɔ u minɛnen don otage de ye wa u falen de don wa u bolila de wa maa ma se ka kɛ ala ye ne ka o ɲɛdɔn patiriki b'a ko yanni nin cɛ ninnu minnu filɛ nin ye u tun bɛ ka u dɛndɛn ka bingani waleya ta ka maaw sɛgɛrɛ dugu dama dama na i n'a fɔ awɔ i k'a dɔn tabagolo i n'a fɔ
Masaja Sege Songobia fo ka taa se awayka dɔ suana ma ani u ka forêt ba min be n'o ye tuba ye u bi to ka wuli ka jɔ ani bingani waleya ta ka maaw sɛgɛrɛ a ko nin yɔrɔ ninnu caman na u ye faliw kɛ ani ka tasuma don awayka dɔ duguw la Sidikib'a ko a ko population kɔni dabali banna o de y'a to dɔgɔkun laban in na Baɲangara u ye taama boloda taama min be n'o bɛ ka se k'a jira k'a fɔ jamana ɲɛmaw la ko in tension a barika bonyalen don kosɛbɛ k'u k'a lajɛ ka se ka awayka dɔ wuli ka jɔ kɛ pankuru minnu be yen n'u nana u k'a lajɛ k'a dɔw lawuli awayka dɔ bana kunbɛn dɔgɔw ka fisa bana furakɛ k'a dɔw lawuli ka taa ninnu ɲɛɲini cogo sugu bɛɛ lajɛlen na min bɛ se k'a to awayka dɔ olu yɛrɛ bɛ se ka kisi a ko olu kɔni dabali bannen don sabu attaque bɛ ka kɛ olu fɛ cogo min na olu kamana ganna a ko tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ni jateminɛ kɛ jɛkulu dɔ bɛ yen n'o bɛ awayka dɔ collectif des associations des jeunes du pays Dogo n'o bɛ CAJPD n'o b'o kofɔ olu yɛrɛ fana awayka dɔ u ye welewele da kɛ u y'a jira k'a fɔ min ye awayka dɔ nin ko min filɛ nin donc ala armée ka wuli teliyala min bɛ se k'a to ko in bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min donc an bɛ don min na ko bi Fasirike b'a ko nin yɔrɔ kofɔlen kelen na min ye awayka dɔ Sénégal contingent dɔ bɛ yen Peru o fanfɛla la Songo bi ani Peru fanfɛ i k'a dɔn k'a fɔ u binna jan dɔ kɔnɔ sabu nin yɔrɔ ninnu u bɛ jan de da maaw ye waati bɛɛ lajɛlen a kɛra sababu ye kasiki bilen awayka dɔ o maa dɔw maa saba olu bɔnɛna u ni na Ablaye Jara nin y'a ka Fasire l'indépendant u ka bidon bɔli n dɔgɔ i bonya b'a la Marima ka ɲɛma an bɛ dugawu don kɛ minnu fatura Ala ka ɲin'u la Ala ka yafa k'u ma minnu banana lafiya badabada Ala k'o di an'u ma radio ye Nura FM ye 94.4 tɔmi murumuru 5 an bɛ laseli kɛ nin waati na ka bɔ Jalakɔrɔji Kuɲumani ale welela la wele sira i nana dɛ n kun bɛ ka nin ne kun y'a sariya sigi yan n kun bɛ ka nin de kɔnɔ i nana dɛ n kun bɛ ka nin de kɔnɔ n b'a di bi nin fɔ furakɛra de a banna de wa n'a sariya kun sigira a tɛ ten min yan Solo e minɛna hali bi e m'o ɲɛnabɔ i bɛ tila ka n bali n ka te min fana te min te sɛlɛ foyi Solo i ka fɛn ma na fɔlɔ dɛ te sɛlɛ sa foyi te sɛlɛ kosɛbɛ a sama a sɛlɛ a ɲɛna bisimila tɛmɛ n'a ye an ka taa indicateur drone b'o ɲɛma n bɛ n bolo don n bɛ bɔ n'a ye sɛbɛnnikɛbaa tɔgɔ de Seydou Jara Jarakɛ a kumara ne ma bɛɛ na ta n'a jɛra a na se fila anw ka maison de la presse Amadou Tumani Touré Ala ka ɲinɛ a la ale ye dakabana so min jɔ ni k'a di kunnafonidilaw ma ɲɛma mun ye février kalo tile 20 a kɔnɔna ka taa ba naani ko Sɛbɛkɔrɔ wulila a kɔnɔ o ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ jɛrɛjɛkulu min n'olu fɛrɛlen ɲɔgɔn kan n'an ka ma appel du 20 février 2023 olu kun kɛlen bɛ ka mun ye kunnafonidi baro dɔ k'o lasigi ye o de kɛra sababu ye mun ye kiri kɛra waati ca a ɲɛma o kɔni o bolodala mun ye maison de la presse o kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye o jɛrɛjɛkulu ye n'o bɛ appel du 20 février 2023 kofɔ u kɔni y'a yira k'a fɔ ko mun ye plainte y'o don maa juguyala maa mun n'an ko ma ko Salifu Jara a n'a tɔɲɔgɔn tɔw kojugu sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye appel du 20 février pour sauver le Mali ɲɛma u kɔni ye communiqué ni k'a bɔ k'a bin tɛ cari communiqué mun kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ k'olu bɛna damakasi sɛbɛn k'o don tribunal mun n'o bɛ tribunal de la grande instance de la commune 2 district de Bamako o kɔnɔ wa mun ye damakasi sɛbɛn k'a bɛna don maa jɔ de kama o de ye Salifu Jara Salifu Jara n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ ale ye secrétaire général adjoint du comité ayamɛ n'o ko fɔra a bɛ lakɔlidenw ka jɛrɛjɛkulu belebele ye a b'o kofɔ wa i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye faculté de droit public n'an k'a ma damusonya kuma na FDP ɲɛma siga t'a la ko min ye belebele ko a bɛ yen a n'a jɛɲɔgɔn tɔw u kɔni y'a yira k'a fɔ ko ninnu de kɛra sababu ye ka tiɲɛni kɔni k'a boloda maison de la presse o kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko nin collectif n'a bɛ parti politique maaw kofɔ ɲɛma ni ka taa fara mun ye société civile kan ni hakili b'a la tɛnɛndon 2023 u ye point de presse dɔ kɔni ni k'o kɛnɛ k'a sigi o ni presse min kɔnɔna la n'u y'u hakilinata k'a di hakilinata in tɛ dɔwɛrɛ k'a yira jamana faama la a bɛ ka baara mun kɛ n'o bɛ tali kɛ constitution kura o la k'o t'olu fɛla ko ye bi o t'olu fɛla ko ye sini hakilina filanan ye fɛn jumɛn de ko jamana faama kolonɛli Asimi Koyita k'a ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen k'o sigi sen kan waati mun n'o kofɔlen n'o kalataw la o waati ninnu ko a kana bɔ a dɔgɔkɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko ninnu ye nin barola kɛnɛ ye k'o de sigi a ma ɲɛ mun kɔ ne ma ko kata banani ko o wulila o kɛra cogo min na o ma dogo malidenw na n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko o baara ko o kɛra jɛrɛjɛkulu mun n'o kun bɛ ka koɲɛ in kɔni bɛɛ lajɛlen k'a ɲɛnabɔ n'o bɛ collectif appel du 20 février kofɔ u y'a yira k'a fɔ k'u bɛ damakasi sɛbɛn k'o don mun ye secrétaire général adjoint du comité ayamɛ de la faculté de droit public FDP Salifu Jara o sabu kɛ mun ye Salifu Jara ɲɛma ka taa fara mun ye a n'a jɔɲɔgɔn dɔw kɔ ko mun ye caméra de surveillance mun kun bɛ yen ɲɛma ko Salifu kun ɲɛda datugulen don ka wulilen don ko n'a ta bɛɛ ko caméra de surveillance y'a ye Salifu yera
ko sal fi yira de ku ya jedi yiri agelera sabani gala ko attends kama yoyi la main dans les sacs to buke ba wele tini o do ko ya agelera ko manyana sabani gala ko ako appel du 20 février 2023 no be saka ujimu na ka jera da kulu to ko fo ko ne ayira ka fo ko munye buldo ngoni ko ni ko abeshi ni nche ko fulema ko sabike akun ka bulelendo ona ta be ko lu ya sebe koro ye ka do ka fo ko mamun do nyama ko munye mamun ko muka balawu yera ko wuli ko muka belebele ngule de ko komana aku misal fu wule de ko komana akomando apmuka ke wati akani munye collective ngoni ya ira ka fo nyama ku be no da makashi seban ko do nyama fe mun fana no obe mani finki kamana ganin koina do fana be ga ira ka fo do ko fo nyama ani kata fara munye plenty do mba do kan ko ma do fana be no be president de la force civile ko fo ale te mawre Aisha Baba Keita ko ale fana to ko ga fo koina sabari gila ko mungara ay kelen ki ga fasiri kalam force civile Aisha to baba la de par ailleurs certains étudiants de la faculté de droit public et les auteurs de la plainte citent notamment la présence de la force civile présente présidée par Aisha Baba Keita. No te ma fasiri du tanai anga ta sabani gala ko ako munya Aisha Baba Keita nyama ko atoko fana bina fo ko sabuga ko ni ko imbala jelen ka labe atoko ko abuga fo ala kusobe ga mungo ni jele no ina fo no kane jela de kulun ko ni ayira ka fo ko munya secrétaire général adjoint du comité ayam de la faculté de droit public no de be shalifu jara ko fo ko ni damaga ci sebando ale tola munya commune de au tribunal la ka kala ka ni munya procureur fe aga feran dabali bala jelen ko sabuga bara na kera kuna fondilo ko kuna fondiso ka to bidisa nyami ko do nyana ta ko ko nyante ko me progrès ko aki jojo rola nimbara ngaka klenia ngaka ladria mamunu ye nimbara ngaka une nyangili mga kanko kata ku secrétaire la foni flani anya sama ka bomunye indicateur du renouveau ale kono sabani ke ba to de seru jara marba ga nyama ibunya obala bola to le bete babu nyena yena ngata sugula minya awai ka do la sirene ne baleta minyi awai ka do dugu fana keta ade kumambe la sirène ako awaikado hijiko ndo awaikado akuma chale do kosobe ni wati laba nungonna la hijiko kuma awaikado na manye kafo achayambe jagwa do akabatiri nyomvom ya kaseka sorala ako hiji amedoni mina ko bi malikono akera fonde commercier jagukundu awaikado mado bulo minu mago kise kelente hiji awaikado shilamya jose nduruna atime ko nyuma minu mago te ula ko ni jetimneke bulungono ne shimbe awaikado hiji labemba jonjon dowma minu ngoni be kadi wale ta ka foto don segere minye dugu fanai ako ministère min be no nyeshide be hiji ko bela jilima ka kanga nyefoli ke foto don de mundun gelina hiji awai kado akasabi musaka min bido adafe atara ni njugo indila ako sanwo san minye awai kado ni wale nunu awai kado lde bike min bisika keso bi awai kado be affaire ko takado anga hiji ko tirafe min bisika to awai kado tasoro bisika soro akula basirika bako ako minye awai kado mauti ka seka fo ya chukushila dangote ka jenaye ka fo hiji o kɛra fɛn ye anw bolo Mali kɔnɔ fɛn min ni awai ka dɔ a sɔngɔ gɛlɛyara kosɛbɛ sɔngɔ gɛlɛya kojugu dɔw yɛrɛ b'u yɛrɛ ɲininka a ko san 2023 hijiden minnu bɛ yen n'u bɛ fɛ ka taa hiji awai ka dɔ ka t'u sen jɔ awai ka dɔ o kɛnɛ kan ne ka hiji wari min bɛ yen n'u kan ka o don a da fɛ a bɛ taa 4,400,000 4 millions 500 la hawla ndo 4,500,000 ki bo de bo yalsa e ka se ka ti hiji ni ka soro kan na akoni ye fenye femi na ye mo toro abika mo kamana gwa akoni ngoyi awai ka do aka gele o ye gele dan akoni ya ko ta ka laje ka ngere fe jamana do laje du suka shiko dando koyi sabo lu be mimbo awai ka do an bo shiko roma fla anw b'o de bɔ a ko de sira tigɛ la min ye awai ka dɔ maa ba tan bɔɲɔgɔn a jirala k'a fɔ k'o de dira Côte d'Ivoire kaw ma ba 7 o ye awai ka dɔ min ye contingent ye min bɛ État ko fɔ o y'olu ka maaw ye min ye ba 3 ye o bɛ ta ka di privé ma a ko awai ka dɔ jamana an kɛrɛfɛ jamana priorité din bɛ awai ka dɔ maakɔrɔ dɔw ma minnu tɔgɔ sɛbɛnna o bɛ taa maa hakɛ min na o ye maa 2,610 ye san 2023 a ko ni Ala sɔnna ma k'o bɛɛ lajɛlen bɛ daminɛ Côte d'Ivoire mara a b'o cogo in de la a ko warimugu min bɛ yen n'o kan ka bɔ awai ka dɔ hiji la
k'a wari k'a taara $2 bɔɲɔgɔn k'i k'a dɔn k'a bɛ o de la a ko Côte d'Ivoire min ye agence de voyage min bɛ a bɛ 24 de bɔ a bɛ 25 de bɔ nka 24 yamaruya dir'u olu de ma olu de bɛ se ka taa ni hijidenw ye hiji kɛnɛ kan a ko anw dun fɛ yan dɔgɔ min ye agence de voyage ye a kɛn bɛ i b'a fɔ ko marabatiga wa warimugu min bɛ ka don a da fɛ a bɛ $4 n'a kunkan fɛ a b'o de bɔ a ko hakili b'a la nin waati laban ninnu kɔnɔna na hiji a kɛra problème ba de anw ka jamana in kɔnɔ n'o bɛ Maliba in ko fɔ san o san ni hiji bɛ taa kɛ anw ko Mali silamɛ jamana an ye fɛn caman fɔ nka waati bɛɛ lajɛlen anw de ka mankan ka ca ni diɲɛma bɛɛ lajɛlen ka mankan ye silamɛya awɔ i k'a dɔn Jesu duurunan a timɛli awɔ i k'a dɔn o sira fɛ a ko a bara ta Saudiya dun waati tɛmɛnenw na u ye awɔ i k'a dɔn ɲangini bere ta ka maa caman sɛgɛrɛ a ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ coronavirus ani ladonko juguya dɔw bɛ yen a sɔrɔla awɔ i k'a dɔn olu de fɛ a ko réseau min bɛ yen min darakira awɔ i k'a dɔn min a baraminina min ye nin ko bɛɛ lajɛlen ɲɛma waati dɔ kuma sera a ka lakodɔn maaw ka se a ka se ka ɲɛfɔ maaw ye maaw bɛ se k'a faamuya cogo min na kabiri 2020 ko kɔni awɔ i k'a dɔn a compliqué len don secteur de voyage bolo min bɛ se k'a to hiji yɛrɛ a bɛ kɛ a kɛcogo ɲuman na a ko kuma na an bɛ don min na ko bi waati dɔ kuma sera agence de voyage privé minnu bɛ yen minnu kɔni da bɛ nin ko in na u ka bɔ u ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye yanni baaraw ka daminɛ waati dɔ kuma sera min ye awɔ i k'a dɔn minisiriso min bɛ yen n'a ɲɛsinnen bɛ hiji ko ma a fana ka bɔ a ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye yalasa faamuyali ka se ka sɔrɔ nin ko in na n'o tɛ a ye bɛ ka ye cogo min na ye cogo juguba don ha an bɛ dugawu kɛ Ala k'a ni sababa bɛn dugu fana Keyita nin y'a ka fasiri ye lasire n'u ka bidon bɔli n dɔgɔ hiji ko kuma a cayara dɛ waati bɛɛ a kuma de ka ca bon anw dun fɛ yan an ka silamɛya ko in filɛ nin a kuma fɔ man di agence privée de don système dɔ b'u bolo ɲama ko ni Saudiya jamana ka juru bɛ maa minnu na agence minnu u b'an chasi tɔgɔ yɛlɛma de awɔ u b'a yɛlɛma k'a kɛ dɔ wɛrɛ ye bon agence privée fana bolofaraw bɛ fan bɛɛ fɛ kɔni ne kɔni vraiment c'est que c'est compliqué Ala k'a ni sababa Ala k'a ni sababa Ala k'a ɲɛ ka d'a ma cɛw kosɛbɛ Gawusu nɛgɛw b'ale ou bien i bɛ dɔ ta de ayi an ka taa sugu kɔnɔ voilà Gawusu Keyita Gaston de Fer an bɛ segin ka na kumaso kɔnɔ Boubacar Traoré Bete ka foli lase kanuba bɛɛ ma ka jir'u la k'a fɔ tabale gosira Nura FM awɔ i k'a dɔn semaine min bɛ yen n'a bɛ 8 mars semaine ko fɔ fo ka taa se awɔ i k'a dɔn a semaine kuncɛ la 8 mars ka taa se 15 mars kɔnɔna na min ye Nura FM ka san 3 awɔ i k'a dɔn wulikajɔw bɛ kɛ o de siratigɛ la zikiri ɲɛnajɛ belebele o bɛ ka boloda Fimani awɔ i k'a dɔn n'o ye zikiri Fimani ale bi y'a kɛnɛ kɔnɔ a zikiri dala caman o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye awɔ i k'a dɔn dɔgɔnɔw kɛnbɛ ka olu wele dɔgɔnɔw kɛnbɛ ka wulikajɔ ni cɛsiri kɛ k'a fɔ sinankuya n'o ma ɲɛ k'a fɔ k'o ye fɛn ye fɛn min n'a dɔnnen don jamana in kɔnɔ an bɛɛ ka jɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ dɔgɔnɔw kɛnbɛ k'u ka wulikajɔ kɛ ni Ala sɔnn'a ma o fana o bɛ ko in kɔnɔna na a bɛ kɛ kalo tile 11 o kɔfɛ Nura FM yɛrɛ tɔgɔla kupu au final an b'o sɛlɛ ne ka sɔrɔ ka na gâteau ka na o datigɛ o bɛɛ bannen kɔ ka ban min ye awɔ i k'a dɔn ni Ala sɔnn'a ma Nura TV a kurubu karili awɔ i k'a dɔn o fana bi kɛ nin waati laban ninnu nin waati kelen ninnu kɔnɔna na min bɛ se ka to baara o bɛ daminɛ o fana kɔnɔ nka ko ba bolo dalen bɛ marisi kalo min n'a jɔtɔ filɛ Nura FM tɔgɔla ko ba bolo dan bɛ dɛmɛbaw ni awɔ i k'a dɔn jɛɲɔgɔnw hali bi a bɛ se ka weleli kɛ 76 33 43 03 ni Ala ka jɛ ye siga t'a la Madama ka ɲɛmaa y'a fɔ cogo min na baabu in kɔni tɛ tɛmɛ o kan wa nin ye waati ye mun ye kanubaw k'u ka kanu hali bi k'a kurakuraya k'a yira arajo la Nura FM k'a ye san 3 k'o sɔrɔ san 3 ka ɲɛsin o san 3 sɔrɔ ɲɛnajɛw ma nin kɔni ye waati ye mun ye kanubaw kan k'u ka dɛmɛ ɲɛma k'a lase Nura FM ma bamananw ko ten ko min ye dɔrɔmɛ 1 man dɔgɔ 1000 o man ca dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen maa ma de bɛ fɛ ka kibaruya wɛrɛ dɔn Nura FM kan nin anniversaire ko in kan 76 33 43 03 n'o ka gɛlɛn ma gosi 20 80 31 31 baasi tɛ ɲɛma hali bi sirajan tɛma an bɛ taa teliya la Fatamba Sisoko Libreville an ka foli ba ye min ye Cardinal Karambe fana b'a lamɛn Zirakɔrɔ Dunfin an ka fana fo kosɛbɛ Nura FM awɔ i k'a dɔn kumasoba in Wulibali du ɲɛma le focus ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye sɛbɛnfura in y'a bɔ ko 213 ka bɛn bi tɛnɛndonya ma février kalo tile 27 san 2023 sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de Obakɛl a y'a jira k'a fɔ ko mun ye VAR politique ɲɛma yɛlɛma politique bunakun o sira kan a ko wele ka bila cɛba in ma n'o bɛ Isa Kawu Jimu ko fɔ ko Isa Kawu Jimu ye maa ye maa mun n'a bɛ
be yelema ina fo nonji sebeningla ko akoni ya jitemna kala jamunye ancien 4 vice-président du conseil national de la transition na ko fura atisa ka ujimu ata ale ko fo wati temonuna che banyira kumale yera wulle ko numéro 10 nyama akunkele meki yere ke dula jila zidani ye akaja kata framunye mesiga numéro 10 sebeningla ko akoni ma kumika demeta ka transition nin ka sigare sigata la ko munye isa ka ujimu wati muna akoni kumika 4 vice-président la nyama kwa ye demecha mata ka transition ka asigare aku wati do temana munye ninche ko fole isa ka ujimu akume jamana fama era wulle ko imperturbable patriote éclairé nyama ko ayo okorfo chama ko tanu kuma chama ko takanye chimuye jamana fama ma ashim kuita nga kabi do ni mun kama docteur Choguel ko kala maiga nyama ko ale na ga premier ministre ye ko fe munye isa ka ujima nyama aye bogo kele mun ke kasubu makono adoni ga mafoka na bla bila belebele ko atabolo ko nin ko ayele mana akilna ta ko ayele mana ko sobe sebeningala ko ako jo era de ka ujimiye aye ningali tomi ka asigi tomi sigira ako munye isa ka ujimi nyama ni ya jite ne kala je mado isa ka ujumu adonone association miye ode alakama ton nyama ale kunye tonye tomu na be demeta ka nyeshi muso munum be ko olu che o fatura ani falato ibe na ka foko alakama ton ga don demede kumbese oluma ga be ni kana wati jambo alakama ton ko ni ngile mana ka ke kore jamana ngono ko sabuke mamundo be ka nyemine ode isa ka ujime isa ka ujima nyama ko ale na kore ke jamana ngono femu na be manifin ku kamana ga numéro 10 ngala ko akomu ni conférence de presse munu ya boloda no so isa ka ujumu anato nyon kume keneka ajonyo na be na ka fo mamuno kuma karafa oye pulo yi ani kata faramu nye daba jawara RDA Mali Mohamed Ali Bachili nyama ko nunu e jamana ngono mabawye maba muno olukumba akerefala ola ngala ko akomu ya isa ka ujima nyama ni isa ka ujumi ra jetemina kalaje akoni aklibala san 2021 isa ka ujumu anana jere jakulu do fana sigi singa jere jakulu munanga mako appel citoyen pour la réussite de la transition anana osigi singa nyama ofana bolongo foka boy munye isa ka ujimi ka bibelebele ngoni mbora kasubu nkonna la alaka tabulo ka yele mako ashima qur'ani shi abi yelwa koyi ako article de bubulu abi kuma nyina na article ngode wu nyina na dia article du bede nyina segela ko akoni isa ka ujimi nga korofo temeno jetemena kalaje nyama kanaka korofo jetemena bi kalaje ibi yira hininga ko ni korofo kele ni miga bo makele ni da kono wa ko hininga le to mi ko abesigi sebeningala ko ako watu temena munya isa ka ujimi nyama ayira ka fuko da kana manga kalata ko kuma yira labbe ko da kana maga Allah ko wa munya masage kalatai ko matika chebo ya ne ashim ko ita te ko mashite so ngi disi ko da ashim ko ita la adoni ngama munya isa ka ujuma ayeni korofo ninga sebe koro shele sebeningala ko akono isa ka ujimi ngale ne klela kana jobi ka fuko munya kanga ta kalata ula wati muno ko folo no ko wati kana deme anyama ko fendo fe munabe magnifique kamana ka bo ebe jigi sala ebe jigi saka ujumna ngache abe makan yana abe nyaba ni koina isa ta koyi wona bege M5 pe ko yere ni yawo yere malion di no de mi be ba don o shuma ko dugu maje vewiti kumbiti takati bla kilti majer bi fie so kono fam befe o ite fenvo ka wuli ko kala taw ka tike bi atike shini ka dan yow be avancer mi na tike ason bi afen bebe ko so be abebe isa ko du na ko nani ni nywanje ka so ki yere jugoyi ko so be ka klaki bali ya fuga bala aéroport la ka janda nyei okera kila sigi ka bo kera klala ka tisi ko article de bubulu o kisiki ki mirisa nganga fere jimende ke o kana sa ko kala taw de kala benjona mais isa taw alete wallahi ay ngo nyama ale ascenseur do ne reka che pulo ne tadu kan yere do no fesa isa ko jumi ascenseur do wale odi nyama parce que moi be siranga kuma mun fo ale de ba fo kaba ngo des problèmes o de gelao ayo de do c'est ça c'est vrai parce que gela kele munye c'est vrai Umar Margo soro mais ça de ni makele nous pe fo ya pousser kana o terrain kele kan quoi a chadri sobe sabaningala ko nyama akomunya isa ka ujima sigata la ko ni belebele ne kunya ira wati temono na ko ashim ko ita ko deme ko be tani ka sigara munya masake kala tala ko kala ira ko atsiga ta tukushila akomunya isa ka ujim nyama mado mamunna adonfini ko kacha ko sobe mamuna ile mali ko kacha ko sobe akoni akli bala doni munga munya mouvement du 5 juin rassemblement des forces patriotiques démonstration ko nanga mako M5 RP nyama ibe na ka
fɔ ko min ye Isa Kawujimu a kun bɛ ka jɛrɛjɛkulu minnu ko o lafasa M5RP kɔnɔ o de coordination des mouvements association et sympathisants de l'imam Mamadou Diko n'an k'a ma ko semasi ɲɛma ko a kun bɛ k'olu de lafasa mun ye M5RP o kɔnɔ ka sɛbɛnnikɛla ko a ko waati tɛmɛna ko mun ye o M5RP kelen yɛrɛ ye Isa Kawujimu de bɔra k'a fɔ ko M5RP est mort de sa belle mort ɲɛma o donni kama a ma diya a y'a fɔ sɛbɛnnikɛla ko a y'a kɛ c'est tout c'est fini o kɛra sɛbɛnnikɛla ko a ko k'a bɛ donni min kama mun ye Badawo o nana gɛn ka bɔ fanga la mun ye docteur Sogɛli Kokala Mayiga ale nana sigi premier ministère la Ba Mukutari Wane ale bɔra premier ministère la ɲɛma k'i bɛna ye k'a fɔ ko min ye Isa Kawujimu maa mun yɛrɛ kɛra sababu ye ni malidenw diɲɛmaa ka Isa Kawujimu ni k'a dɔn ɲɛma n'o de Imam Mamadou Diko ye ɲɛma ko a ka taa siri o yɛrɛ ma siga t'a la o kɛra k'a ta siri o yɛrɛ awɔ o kɛra ko ninnu tɛ ko janko ye o sɛbɛnnikɛla ko tarikuw de don an kɔrɔ yan a ko ni dun y'a jateminɛ k'a lajɛ Imam Mamadou Diko san 2013 ale de Isa Kawujimu don mun ye bureau exécutif du Haut Conseil islamique du Mali wa ka tila k'a kɛ Haut Conseil islamique du Mali olu ka kumalasira ye nka min ye Isa Kawujimu ko a tilala k'o fɛnɛ k'o kɛlɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye ba parti politique maaw u bɛ ka fɛɛrɛ dabali mun ni k'o tigɛ Isa Kawujimu na ɲɛma ko u bɛ siran ka kuma mun ni k'o fɔ u bɛ o de to Isa Kawujimu bolo a ko o sɛlɛ de ka du sisi a bɛ bɔ karatɔ da sɛbɛnnikɛla ko a ko kabi dɔɔni mun kama Isa Kawujimu ɲɛma a bɔra Faransi ka na ɲɛma ko a nana donsow k'u yɛlɛma kosɛbɛ a donsow ko a sɛbɛkɔrɔ yɛlɛmana n'a bɛ kuma sisan ɲɛma tubabukan duman k'a b'o de fɔ a ko ni dun ye Isa Kawujimu yɛrɛ jateminɛ k'a lajɛ pour que tubabu k'a mɛn a ye kalan yɛrɛ dabila k'a b'a san 12 a tɛ sigi ban kan a bɛ tubabu kan mɛn dɛ o kelen ni kɔnɔ an ti bɛn o san ka b'a sɔgɔ bɛ di a b'a mɛn a bɛ tubabu kan mɛn a b'a fɔ a b'a fɔ a bɛ tubabu kan mɛn sɛbɛnnikɛla ko a ko Isa Kawujimu an bɛ don min na ko bi n'ale kun b'a yɛrɛ wele ko numéro 10 a ɲɛma n'i ye fa o fa ye 10 la siga t'a la ko zéro de b'a kɔ Isa Kawujimu ɲɛma ko 1 k'o kɔni tilala la kɛra zéro ye zéro in ma bɔ yen fo 1 de bɔra yen y'a gɛlɛra hali zéro ka bɔ yen ka 1 to yen o ka fisa 1 fana ka bɔ yen a k'a kɛra 1 de bɔra yen sɛbɛnnikɛla ko 1 de bɔra yen zéro de wa problème ye min ye ni 1 kun bɛ yen n'i ye fɛn o fɛn min da 1 kɔfɛ a bɛ augmenter de n'i ye 4 da a bɛ kɛ 14 ye n'i ye 3 da a bɛ kɛ 3 ye ainsi de suite mais ni zéro de bɛ yen n'i ye fɛn fɛn da zéro kɔfɛ ka taa a virgulama de don ka taa a bɛ dɔgɔya de 0,1 o fana ka girin ni 0,tan ye ɲɔgɔn kɔ ye koyi a kuma ka ca dɛ a ka ca dɛ zéro in ma ɲi dɛ ko 1 bɔra yen pewu a kɛra zéro ye a banna kunnafoni filɛ nin ye ɲɛma an y'a sama ka bɔ le focus ale kɔnɔ sɛbɛnni kɛ maa tɔgɔ de Obakɛl Ibonya nin ye ka bɔ sɛbɛ b'a la ka suuru kɔlɔn kɔnɔ hé ala aujourd'hui c'est notre jour e m'a dɔn nin kun b'i diya hé le monde part en couille wallahi a tun b'i diya koyi vewutiw ala k'a ni sababa bɛn nka ɲɛ b'a la ɲɛma a tɔ t'a la bilen o bon ɲɛ b'a la maanifin yɛrɛ filɛ nin filɛli kɛcogo dɔw bɛ yen n'i ye maa o maa min ye o b'o filɛli kɛcogo kɛ sira ɲɛ sira ɲɛ dɛ le hibu sira ɲɛ dɛ ko f'i ye dɛ ala ka ye calcul matigi bɔlen ye sa wa bɔlen filɛ ka don kɛ wa ala k'a ni sababa n dɔgɔ jamana in a bɛ ɲɛ min ye awa i k'a dɔn Mɛmɛ Sanogo Mɛmɛ ale kuma bɛɛ Mɛmɛ ko awa i k'a dɔn réorganisation administrative et territoriale min ye awa i k'a dɔn jamana ka awa i k'a dɔn a labɛn ka a larawe bɛɛ lajɛlen k'i fan dɔn awa i k'a dɔn o labɛnw awa i k'a dɔn olu kɛra a ko min ye awa i k'a dɔn anw ka découpage administratif i ka kasigi an bɛ ka mankanw suyɛlɛ dɔrɔn o labɛnw i k'a dɔn ko olu sabatira min ye awa i k'a dɔn ka cercle bɔ ɲɔgɔn na dɔ bɛ fara min kan ka dɔ fara u kan ka région bɔ ɲɔgɔn na dɔ bɛ fara min kan ka dɔ fara u kan arrondissement a n'a ɲɔgɔnna caman a ko nin ko in ministre min bɛ yen n'a bɛ awa i k'a dɔn administration territoriale ani décentralisation ko fɔ ale ka wulikajɔ kɔnɔna na kalo tile 20 n'o ye février kalo ye conseil national de la transition olu kɔni awa i k'a dɔn u ye a ko kɛ c'est tout c'est fini n dɔgɔ Mali région 19 o de ye Mali ye désormais min ye awa i k'a dɔn cercle 156 Mali b'a b'o cogo la arrondissement 400 66 min ye awa i k'a dɔn commune 819 min ye Bamakɔ la capitale awa i k'a dɔn o kɔni arrondissement de pɛnbɛrɛw kɔnɔ k'a kɛ arrondissement 7 ye 7 arrondissement e kun tɛ commune 1 fɔ wa ka commune 2 fɔ wa sisan sa i bɛ arrondissement fɔlɔ de fɔ ka filanan fɔ ka sabanan fɔ ka naaninan fɔ o kuma arrondissement minnu kelen filɛ nin ye arrondissement fɔlɔ
Jalakɔrɔji b'a la han. Awɔ. Anw b'o kɔnɔ. A b'o kɔnɔ. Siga t'a la. Anw ni Moribabugu ni Sangarebugu ni Korofinaw ni yɔrɔ jumɛnw k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan. A bɛɛ. Awɔ. A kɛra ten. Wulibali don dɛ, Bankoni wo a bɛɛ. A banna. Bɛɛ farala ɲɔgɔn kan. Ayiwa baasi tɛ. Ala ka ɲɛ ka. O kumana Ala k'a ɲɛ ka d'an ma. A bi ɲɛ. Ablaye Mayiga, ale ka wulikajɔ kɔnɔna na. Kosɛbɛ. Nin ko bɛɛ lajɛlen kɔni a waliyara. A kɛra sɛtu sɛfini ye. O kɛra. A ko de siratigɛ la n'i ye jateminɛ kɛ. Min ye ministres ye olu kɔni y'a ko bɛɛ latigɛ kalo tile 19 n'o ye octobre kalo ye. CNT février kalo tile 20 olu filɛ nin ye wulikajɔ ni cɛsiriw bɛɛ kelen kɔ k'a ban. Olu filɛ nin ye k'a jalatigɛ a tɔ ye sa président k'i bolo nɔ k'a la. A ko ka latɛmɛ. Sirikɛba ko a ko cercle minnu filɛ nin ye Awa Ikado n'i ye jateminɛ kɛ dɔ farala u bɛɛ lajɛlen kan. Min ye cercle 96 o farala kɔrɔlen kan. Arrondissement 136 o farala kɔrɔlen kan. Commune 71 o farala kɔrɔlen kan. Min ye Awa Ikado Bamakɔ k'a kɛra 7 arrondissement ye. Min ye Awa Ikado nin ko bɛɛ lajɛlen. A ko bɛɛ kɛra maa min ka wulikajɔ kɔnɔna na o de ye Ablaye Mayiga ye. Ablaye Mayiga yɛrɛ ye cikan gɛlɛnw di k'a jira k'a fɔ baara in kɔni daminɛna kabiri san 2012 baara gɛrɛnba de kun don min kun b'olu bolo olu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri kɔnɔna na a ko sera ka ɲɛnabɔ nka hali bi tɔkajɛ minnu b'a la an ka fara ɲɔgɔn kan an ka jɛ k'a dilan ɲɔgɔn fɛ min bɛ se k'a to a bɛ se ka labɛn cogo min min bɛ se k'a to Mali bɛ se ka basigi cogo min a ko hali n'i y'a ye kow gɛlɛyalen don min ye EJ ye Awa Ikado ale bolofaraw dɛsɛn bɛ ka sigi nin bɛɛ de kun ye banamini ye min kun b'a ɲɛma nin ko in kɛlen k'a ban sa n'a ko bɛɛ lajɛlen waliyara ni Ala sɔnna ma a ko bɛna ɲɛ sɔrɔ i sigi ka ɲɛ wari ko kuma bɛna dabɔ wari min bɛ yen n'o kan ka don a da fɛ i sigi ka ɲɛ i positionné i sigi ka ɲɛ mugu don miliyari 200 ani miliyari 63 a n'a kunkanfɛ miliyari 200 pour que nin ko bɛɛ ka waliya k'a ban k'a kɛ c'est tout c'est fini ye miliyari 200 ani miliyari 63 wa k'u bɛ taa n'a ye dɔɔni dɔɔni ni min fanga b'u la ka min kɛ ni Ala sɔnna o bɛ kɛ 263 milliards 0,58 installation min bɛ kɛ dɔɔni ka taa parce que commune ninnu a bɛɛ bɛ sigi sa ɲɛmaa bɛɛ wa commune arrondissement fɛn fɛn arrondissement bɛɛ n'a ɲɛmaa don sa a bɛ ten de o wa ɲɛmaa fɛn min ye ko in yɛrɛ jamayɔrɔ ye mais e tɛ an ta ye arrondissement fɔlɔ yan mais ne ka papier dafalen don moi je suis né au Mali. Je suis malien. Nous sommes tous maliens. Bon, est-ce que tu as un gambo à nous faire? Mon affaire. Arrondissement Folo Nyamaya. Jo anga ni ndulonga kuma dabla. Yo na chama ko kana ke setu se fini. Na chama ne bona ko. Anga ni ndulonga kuma dabla cho. Nda no fede. Ata no fede. A tota nyenga nya radio nyama de nura FM abana. Obembo. Dauma. Akainda. Kosobe. Anga kaidra ta nywana. Ya bari. Bismillah. Mari mara nyama amata alibi. Radio nura FM ye bi koronto anani tombi murumuru duru. Lasili obuka ka bo Jalakɔrɔji koɲumani buradala interdit Bamako ne be mbolo do meboni aye interdit Bamako mawko fola nyama angata munye commune la de Tiamala bani mune che ngantara yenkono munye vérificateur général na ka jereje kulu olu ye tuni munke munye bani mune che o meri kono nyama akara sababu ye munye wo ay sebakoro yira kulushi la chef war million ta nyama munye vérificateur na ka jereje kulu yaye ka fo ko ode maje ko oyera sabanengela ko ako munye vérificateur général no ko fora abe monsieur Samba Almode Babi ko fo nyama ko wulika jo oti dore munye jamana yara ko ni furuba nafolo ninka aburuja obusika dabla tuko muna kabo anga jamana okono ubo wulika jo munin ko ke oro kum kono la yo wulika jo nin ko bla senga vérificateur général na ka jere kulu nyama uyu kunda munye commune la de Tiamala bani mono che nyama uyu kunda yenga sikali baro ko bolo dara Adam na san 2019 2020 2021 2022 anyama ni sanu ukalo saba folo la vérificateur général na ka jere kulu nana ye ka foko maje chiama nyama obe commune la de Tiamala bani mono che kono oro kum kono la ye tabali ka sebe koro goshi akoni ye commune la de Tiamala bani mono che raja temina kala je nyama commune do dugu mugwa ani shegi nyama ko odeba akono Sabanengela ko ako vérificateur général kwa ye doni mungai nyama nana ka foko munye musaka muno majabe
k'a bɛ ti jɔ sɛfɛwari miliyɔn 10 a n'a kunkan fɛ vérificateur général fɛnɛ ma nin bila dagiri de la koyi ɲɛma ale ye fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen k'o kɛ k'a ka sɛbɛnfuraw nun k'u fara ɲɔgɔn kan ka t'o di mun ye président de la section des comptes de la cour suprême o ma ɲɛma ani ka taa fara mun ye procureur de la république par le tribunal de grande instance de la commune 3 ɲɛma ko baara ninnu bɛɛ lajɛlen taara ka kalifa olu ma an bɛ don min na ko bi sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye commune la de cɛmala bani mun cɛ ɲɛma a yira k'a fɔ ko mun ye musaka dɔw bɛ yen fiɲɛtuw feerela ka fiɲɛtuw wari k'u ma surutu mairie kɔnɔ o y'a damana gɛlɛya ye sɛbɛnnikɛla ko a ko k'o fana mana bɔ yen ɲɛma wolosɛbɛnw bɛ dilan mun ye musaka fitinin mun ne o la a yira k'a fɔ ko o musaka fana ko o caman bɛ yen k'o ma surutu mairie kɛsu kɔnɔ ɲɛma n'o fana bɔra yen musaka mun bɛ yen n'o bɛ miliyɔn 2 ani 100 ani 20 ani kɔ ka fɔ ko o donna taji la vérificateur général ko olu ye sɛgɛsɛgɛli kɛ u t'a dɔn o donna jinɛ taji de la wa kulɔ taji de don ayiwa miliyɔn 2 a bɛ n tɛrɛ maa ma kɛ n ɲɛna vérificateur général ko a ɲɛma k'u tilala ka dépense dɔw k'o fɔ dépense minnu vraiment maa t'a dɔn ko nin dépense ninnu kɛra cogo di o de kun kɔnɔ la ale y'a ka baara bɛɛ lajɛlen k'a fara ɲɔgɔn kan ka n'a ye k'a fɔ ko min ye majɛ mun n'o bɛ yen k'a bɛ ti jɔ sɛbɛnwari miliyɔn 10 na an bɛ don min na ko bi siga t'a la ko min ye commune la de cɛmala banimunu cɛ u k'u sigi n'a ye k'a fɔ ko don na nataw la ɲɛma k'u bɛ taa jɔ procureur ale ɲɛkɔrɔ nafani filɛ nin an y'a sɛbɛn ka bɔ inter de bamako ale kɔnɔ mun ye fatirikɛba ye inter de bamako maaw ye ɲɛma i bonya o b'a la n dɔgɔ Gawusu Kulubali ko k'a ka foli f'i ye k'a kulo banna an b'a fo ka waliɲuman dɔn sanga ani waati ka foli ani tɔnni ka sɛlɛ k'a lase kanuba ni dɛmɛba bɛɛ lajɛlen ma lamɛnjɛrɛjɛkulu bɛɛ lajɛlen bi ye ntɛnɛn ye dɔgɔkun daminɛ don dɔgɔkun tɛmɛ ko ɲuman ala k'o di an n'an silamɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ma Adama Sanogo an b'i fo baba Adama Ture k'i fo ka foli ani tɔnni ka sɛlɛ k'a lase Bengi Batima Ibu Dirisa Kuma an ka foli b'i ye kanuba ni dɛmɛba lamɛnjɛrɛjɛkulu k'a bɛɛ fo k'a bɛɛ waliɲuman dɔn sanga ani waati ni ala sɔnna sini nin kɛnɛ kelen kan a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ